Kaira, Allah kira yawan kaira, dare dare Muhammadu yawan mati Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu. Kaira kaira, Allah kira yawan kaira, dare dare. الحمد لله الكائل في محكم تنزيله وذكرهم بأيام الله ثم الصلاة والسلام على من بئس رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين أم بعدين تبصر فلا جبا وملكنا ملك كان كوفوك ولا يمندو سانغاني واتي أو كنيما دليلا أمبي على تنو على مين كوكا كورن باكونو كو محمد أدمدو أمبي على تنو على مين كوكا كورن باكونو كوكا أدمدو هكلي جيجي عليك دوم باولا كيشيني نما كو يني الله فاكا كدافع ولا سهر مكا محمد كودو على مين ترى هنا son da fen bela jele ani asumo sanuma bi wajulu kene kono ambawla donya kafo ambe kodivar jamana ka dugula mi mebole ko sheshi kasangani alakira babangeli nisonjali yiraliye sheshi kaw ube mauludu kene mi sigi ninka chibla ankara mogo imam tauma wala da intimera ka ben avril kalo samba fla ani mugan ani woro alislame jama e kene sheria bara inundona ni maba welele unka bismillah kan anga je ankulu sheria nyokon fe né vice-président de section de Chechi. Bon, mais le Romana, mais comme on a président ba, nous Chaka Berti. Bon, alhamdulillah, à ma kennesro, kala sababu ya muka, farban sababu. Donc à me doke, ala ni maulun sababu la, ala ka alafia, ala ka sababu maka ambela jene, nambolai. Ame karamɔgɔ ba mun bɔra Abidjan kana n'o imam taw ye an ka foli lase ale ma a bɛna min fɔ an ye su in na ala ka mɛturu dan an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra o yɔrɔ la an bɛ Usayi Jara fo Usayi Jara an b'a fo dan tɛ foli min na n'an bɔra o yɔrɔ la an tɛ ɲina Yaku Kulibali min bɛ Numa yan fan fɛ ni ye nye loro na bi ale de sababu de do kan nye ya kan kanu kan sama ka do ansar la ka se fo niveau na Yaku Kulibali ame Yaku Kulibali fo ama fo dante fo limna kwan chesri lambola yi ame succession président bela jene fo krengrena vie danyogo me yoro abe ninga wele ler la abe lamne donc ame bela jene fo karamɔgɔ ba fɛn sila an ka kɛnɛ kan bi n'o ye Abubakar Tan ani Sheikh Mukadam Sheikh Abdurrahman Tan an b'o bɛɛ lajɛlen fo a diyara n ye kosɛbɛ o k'an ka kɛnɛ an y'o ye an ka kɛnɛ ba in kan a diyara n ye kosɛbɛ an b'o fo dan tɛ foli min na. ɲinan an sigila mawuludi min ala ka san caman ta yira an na ala k'an kɛnɛya to mɔgɔ fɛn bɛ yen farigan bɛ min na ala k'a bɛɛ ta nɔgɔya lola mun nana fɛn mun natɔ sɔrɔ u kana kɔsegitɔ sɔrɔ fɛn mun natɔ sɔrɔ ala u kana kɔsegitɔ sɔrɔ bon n bɛ yɔrɔ min na bon n man ka kuma parce que n bɛ n ya patron kɛrɛfɛ chef de grand dɔ Madu Sila ale de k'an bila kuma na donc vraiment ala k'a mɛn an kɔrɔ ala ka sababu ɲɔgɔn kan ye ala ka san caman mawuludi yira an na. Ozi min kɔnɔ ne alimamiba tɛ yen ne de b'a gun ale la bon an ma kɛnɛ sɔrɔ an bɛ lɔ inshallah taala ka foli kɛ an y'a nabaga bɛɛ ye Kozi min tɔgɔ la surtout foli fɔlɔ an b'o di an yɛrɛ ka seku ma n'o y'an yɛrɛ burancɛ ye n'o ye seku taw ye an b'a fo kosɛbɛ ɲinan dɔrɔn tɛ san bɛɛ lajɛlen na ka sɔrɔ k'an y'a région bɛɛ fo n b'a to ka taga bila dugu tɔw la Bonganu bɛ yen o bɛɛ to lajɛlen Cɛmilekɔrɔ bɛ yen ka taa bila Numaba Kwanjobuma Banjɛde ani an y'a dugusen bɛɛ to lajɛlen an bɛ bɛɛ fo an bɛ foli yɛrɛ laban bɛ ta k'a di min ma n'o y'an yɛrɛ ɲɛ jɔyɔrɔ ye n'o ye an fakɛ Sherif Usman Haidara. Salon an tun bɛ kɛnɛ kɛ yan ɲinan dɔw m'a sɔrɔ
so yɛrɛma solo ma an bɛ dugawu kɔ ye dugawu dɔ bɛ da ala ka ɲɛna taabɔw la dɔw ma se ka y'an sɔrɔ fariban kama karamɔgɔcɛ yɛrɛ kuma na sisan ala ka fariban nɔgɔya an kɔni ni jala an ye an bɛ kalan min na kɛ bi an bɛ silamɛya ni ala ka baraka don a la ala ka baraka don a la ne ka Amadu kɛra parrain bi a kɔrɔ n'a dɔgɔlu k'a soutenir silamɛya ma nɔgɔ dɛ donc an kɔni kuma tɛna kuma jɛnya a ma juguya n jatigimuso le ye n déplacé ka bɔ Abidjan n'o ye Asta Kɔnɛ ye k'a bɛ bɔ ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo ka bɔ ka karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo n'i y'ale ye bonya in dila ale ma ala ni Ustaz Jara k'a y'a foli b'a ye a n'a kɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen k'a y'a foli bɛ imamu ye imam taw min bɔla fɔ Abubu Kana yan k'a y'a foli b'a ye ne yɛrɛ bamuso n'o ye Mamu Kɔnɛ ye n'o b'a wele Mamu Jeli o jatigi cɛ le nana nin k'a y'a bisimila k'a taw an ye taa ni kuma ye k'ale b'a furucɛ fo n'i k'a mɛn muso ɲagalenba cɛbakɔrɔ le fariya la ko n'i k'ale ye ale cɛ le sɔnna k'a b'an karamɔgɔ fo n'o ye Usman Madani Ayidara ye yan fɔ Maliba la ko bɛɛ ni ten an bɛ bɛɛ fo ko bɛɛ danse o tuma na nin ye fami Jara ka folikan ye ka di jama ma bɛɛ nana hɛrɛ la ala ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la wa an ka laɲini ye min ye baara kuncɛko ɲuman ala k'o nɔgɔya an ye an nana baara min na olu ye dugawu kɛ ani dugawu ɲini dugawu min bɛna kɛ ka jaabi an ye ala k'o kɛ an yɛrɛ bɛna mun fana kɛ ala ka bɛɛ jaabi o bɛ ci bila an ma an b'an se jɔ nin kɛnɛ nin kan san o san ala fana sɔnna ka ɲinata bila an si kɔnɔ an b'o ala fo k'a barika la an bɛ sesi ka bɛɛ lajɛlen fo sesi cɛkɔrɔbaw denmisɛnw jeunesse an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an b'an balaka bɛɛ lajɛlen fo sesi yan an bɛ karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ tabali kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ marraine fo a n'a ka jama an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn se an si nin kɛnɛ nin kan fɛn m'o natɔ sɔrɔ fɛn kɔnɔ o tatɔ sɔrɔ an ka conférence n'o ye an ka imamba ye n'o ye imam taw ye an b'a fo k'a danse ka bɔ Abidjan an bɛ Usa Jara yɛrɛ fo k'a ni ce k'a ni lon bɛɛ tawlon bɛɛ n'i ka kɔrɔsiri tiɲɛna taw n'a ka bonya bɛɛ a n'a ka kɔrɔta bɛɛ a n'a ka sɛkuya bɛɛ ni karamɔgɔ Ayidara walama a den dɔ nana Côte d'Ivoire kɔnɔ yan walahi ni ka taw ye o nɔfɛ a b'a ka bonya n'a ka karama bɛɛ lajɛlen dileki bɔ k'a bila ka tugu ninnu kɔ i n'a fɔ kalan ten ka sɔrɔ ale yɛrɛ ye belebele ye kolonbaga bɛ se ka nin kɛ donc kɛnɛ nin kan yan vraiment an b'a fo ka waliɲuman ka barika la k'a taw ala ka laɲiniw sabati ala ka dɔ fara a ka kɔrɔta kan sɔli ala rasul o la alhamdulilayi kɔfɛ an bɛ bɛɛ fo kuma jan tɛ yen fédération tɔgɔ la fédération Moroni tɔgɔ la an bɛ bɛɛ fo a kun ka di fédération den bɛɛ lajɛlen ye se ka kɛnɛ nin sɔrɔ nka o jɛna k'o bolo kɛ anw na ni an y'o ka baarakɛden ye an ka président ba lɔni filɛ a ka kanu inchallah ko an kuma yɔrɔ tɛ kɛnɛ nin ye nka n'a ka jɛn ye an bɛ kuma o la an bɛ dugutigi fo ka COSIM ɲɛmɔgɔw fo ko anw yɛrɛ fana y'o ka baarakɛden dɔw le ye sabula moi je suis comme on appelle le secrétaire général adjoint du COSIM régional voilà Bongouanou donc an b'o bɛɛ fo n'Ala tala sɔnna ne tuma na kuma kama kosɛbɛ dama ka bɔ ka jama fo ka jama barikada dunan fara dugulen kan min bɔla kɔrɔn fɛ min bɔla tilebin fɛ min bɔla banin fɛ min bɔla sanfɛ cɛ ani muso denmisɛnnin makɔrɔba ka aw bɛɛ fo ka aw bɛɛ barikada an ka nin kɛnɛ bɛɛ in kan maa min ni ko Alasani Jara ni ko Vieux Jara i ko Sherifu ni ko Sherifu i ko Cheikh Ahmad Tidiane i ko Cheikh Ahmad Tidiane i ko Alakara ni ko Alakara i ko Ala maa min ka Ala sɔrɔ i y'a bɛɛ sɔrɔ wa ni fɛn bɛ ne bolo ka di aw ma karamɔgɔw ni fɛn bɛ ne bolo ka di aw ma n bamusow ni fɛn bɛ ne bolo ka di aw ma an ka dunanw ni fɛn bɛ ne bolo ka di aw ma nabaga bɛɛ lajɛlen o de ye Alahu Tala ye ka aw bɛɛ sara ni Ala ye Ala k'o kɛ ka aw sara ni Alakara ye Ala k'o kɛ nka Vieux a ye fɛn kelen kɛ o diyara n ye kosɛbɛ a ye min kɛ marraine ye n dɔgɔmuso de don n'o ye Aïcha Kone ye vraiment Aïcha jɔyɔrɔ min dilen ma a diyara n ye a bonyana n ma. Il n'est pas sept de débuter ce discours en ces façons. Aujourd'hui, nous sommes le 21 qui occasionne la deuxième édition du Maouloud Jara ici à Séchi. Cette Maouloud est organisée par l'association Ansardine donc, que je représente ici, en son nom, au nom du président fédéral de la Nibi Tchassa, le président Mamadou Malkiti.
Donc nous représentons le bureau fédéral ce soir ici. Pour cela, nous saluons tous ceux qui sont ici présents. Nous saluons l'organisateur et l'imam Oussa Diarra Assechi et notre grand Oussaz, notre doyen, le grand imam Tao, venu d'Abidjan pour l'occasion. Dans 34 pays. Alors, nous représentons la branche Fédération Anibi Tchassa, aujourd'hui ici à Séchi. Donc, nous saluons toutes personnes présentes ici. Et nous souhaitons que la cérémonie se déroule dans les bonnes conditions et que tout le monde retourne en famille dans les bonnes santé, dans les bonnes conditions, dans la paix. Que la paix règne en Côte d'Ivoire. Nous saluons aussi notre guide. Nous ne pouvons pas finir ce discours sans saluer notre guide, qui est à Cheikh Sirus Madame Haïdra. Nous le saluons ainsi que sa digne famille qui représente cette association partout dans le monde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akurunya filal la seli o temena karamɔgɔ fɛ an ka jango seereya ɲɔgɔn fɛ. An fa ka hakɛ to. N'an gɛlɛya ni ne ko n ko ani kira ka sahaba ɲumanw. Donc e bɛna mun miiri o kuma kira ka sahaba juguw tun bɛ yen wa? Hakili ɲuman Ala k'a d'an ma. N'an gɛlɛya a dɔn mɔgɔw tun bɛ kira nɔfɛ olu dɔw tun bɛ kira yɛrɛ nɔfɛ k'a faga Ala de donna n'u cɛ. Wele b'a don dɛ. Ala kira kisi nɛɛma b'a ma. Huzaifa ko Ala kira ye cɛ 70 a y'o jate ka yira ale la ko ni ninnu balola ko silamɛya bɛ bin. Hakili ɲuman Ala k'a d'an ma. Faamuyali ko ɲuman Ala k'a d'an ma. Donc o la an bɛ kisi ani nɛɛma an b'o ɲɛsin kira ba ma a n'a ka sahaba ɲumanw a n'a nɔfɛtogobaga ɲuman bɛɛ fo ka se lahara don ma. وبعد أقول كفى روي أن جبريل عليه السلام نزل على النبي محمد صلى الله عليه وسلم في المرض موته. أقول إكادو عين مفلة نعبو جبريل عليه السلام. أقول إكادو جبريل أجينا على كراكان كيشين نما باما ويا سورو كرابي أكا سيا بانانا. جبريل أجينا كراكان ويا سورو كرابي أكا سيا بانانا. فقال جبريل أكو فقال جبريل هل تنزل من بعدي. Ako Jibrila jigina ala kira kan kisi nema bama ka kira to aka saya banana ko kira ye Jibrila nyininga ko yala ibina jigin ngwafe wa ibina jigin ne fatuni kofe yala ibina jigiya. فقال نعم يا رسول الله. ko Jibrila ko kira ma ako mina jigi. أنزل 10 مرات. Ako iga don Mamadu ni fatula e fatuni kofe ne bina jigi ko 10 mena o de kɛ I kofe. أرفع 10 جواهر من الأرض. Ako I ka dɔn mina dugukolo kan jaman kisɛ 10 mina o ta ka taa n'a ye. Ala ka hakili ɲuman di an ma. Ala k'a faamu ko ɲuman d'an ma. Ala kɛra ye Jibirila ɲininka nin cogo de la ko yala ni ne fatula Jibril wayu bina diinɛ ma ne de b'a lase yala ni ne fatula o yala I bena jigin ne kɔfɛ wa. Jibirila ko n bɛ jigin nka I k'a dɔn n bɛ jigin ko 10 de kɛ wa n jigin o jigin n bɛ taa ni dugukolo nafamafɛn dɔ ye. قال يا جبريل وما ترفع منها. A ko Jibrila ma yala I bena mun de ta ka bɔ dugukolo kan. قال الأول. Jibrila ko kira ma ko a fɔlɔ. أرفع بركة من الأرض. A ko I k'a dɔn a fɔlɔ ne bena dugukolo barika ta ka taa n'a ye. Dugukolo barika n bena taa n'a ye.
balimaje n'a fɔla mina dugukolo barika ta ka taa n'a ye o kɔrɔ tɛ ko i taamatɔ sen bi curun dɛ n'a fɔla barika nin yɔrɔ la o kɔrɔ ye di nafa min bɛ sɔrɔ dugukolo la hɛrɛ min bɛ sɔrɔ a la ko mina o de ta ka taa n'a ye a lajɛ kɛ est-ce que o bɛ yen bilen est-ce que o bɛ yen bilen dugukolo est-ce que dugukolo nafa ma dɔgɔya dugukolo barika ma dɔgɔya maakɔrɔw bi yan olu bɛ se k'a seereya waati dɔw tɛmɛna i bɛ taa sɔrɔ hectare kelen ni tun ye hectare kelen sɛnɛ o hectare kelen in na fɛn min bɛ sɔrɔ a la nafa min bɛ sɔrɔ a la o tun b'i balo tun bɛ bɔ a la du musaka tun bɛ bɔ a la ni furu bɛ kɛ ka don du kɔnɔ o bɛ bɔ a la sotagata bi bɔ a la mais a tun b'i balo fo ka san ban o waatiw tɛmɛna o seereyabaga dɔw bɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in kan mais e k'a lajɛ kɛ i tun bɛ taa sɔrɔ cɛkɔrɔba a n'a muso kelen walima muso fila a n'a ka denbaya u bɛɛ lajɛlen tun bɛ jɛ foro min na a tɛ tɛmɛ hectare kelen kan i y'a faamu mais tellement que u bɛ ɲɔgɔn fɛ u ye ɲɔgɔn kanu u bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka u bolo don fɛn kelen na ka baara kɛ Allahu Ta'ala bi barika don a la fɛn min bɛ sɔrɔ a la a b'u nafa u ka balo bi bɔ a la u ka a tɔgɔ ye di hɛrɛ tɔw o bɛ bɔ a la ni maa banana o bɛ furakɛ a la dɔ bɛ tila ka bila ka taa so nka bi dun cɛ kelen bɛ se ka taa jɔ cɛ kunkurunin kelen bɛ jɔ ni hectare 3 hectare 4 ye ni k'o sɛnɛ mais a seri tɛ k'ale yɛrɛ kungo bɔ kuma tɛ maa wɛrɛ ma asilamɛw dugukolo barika banna mais n'i y'a ta k'a lajɛ mun y'a kɛ asilamɛw mun y'a kɛ sabu ka d'a kan baara tun bɛ kɛ ni laadiriya ye e k'a lajɛ kɛ ne t'i yan dɔn nka bi kɔntaradenw lajɛ i bɛ t'i ka tu yira kɔntaraden na ko tu filɛ nin ye n mago bɛ hectare kelen de la hectare kelen tigɛ ka di yan hectare kelen tɛ bɛn 100 mètres carrés ma mais hectare kelen bɛ taa tigɛ kɔntaraden fɛ i bɛ t'i jɔ k'a filɛ i t'a suma cogo lɔn ne kɔni t'i yan dɔn nka an fɛ hectare kelen bɛ taa tigɛ ka kɛ hɔrɔn ye n'i taara ko a bɛ cogo di mètre 10 loro bɛ yan kan côté nin na mètre 10 bɛ nin kan donc o la nin jɛna donc n'i ye nin ta ka fara ɲɔgɔn kan mais e ni ala cɛ tu yirali la dama yira i la ko i ka hectare kelen tigɛ k'a di côté bɛɛ mètre 100 o taara se nin ta ka nin dafa nin ta ka nin dafa la wa a filamɛw hakili ɲuman ala k'a d'a ma o waati kɔntaraden tun bɛ tu ta ka tu tigɛ i y'a faamu wa min tun bɛ forotigi ni kɔntaraden cɛ yanni k'a to baara ka ban o de tun y'i ka dumuni sɔngɔ ye dumuni sɔngɔ de tun bɛ di tu kun bɛ tigɛ k'a ban i bɛ taa lɔ k'a filɛ ko a tigɛ cogo ɲana ka sɔrɔ k'a ka hakɛ tɔ d'a ma nka bi kɔntaraden bɛ wari bɛɛ minɛ ka sɔrɔ a ɲɛ ma da tu kan walima a bɛ wari kilancɛ minɛ ka sɔrɔ a ɲɛ ma da tu kan n'a taara ka taa ye ko a ko tu ni ɲagami don kojugu a bɛ taa ɲɛna yɔrɔ tigɛ dɔrɔn ko a ko tu ni ɲagami don ka tɛmɛ ko ɲɛ min tigɛ ko o de ye nin ye ɲɛ min minɛ ko o ye nin ye hakili ɲuman ala k'a d'a ma faamuyali ko ɲuman ala k'a d'a ma n'i y'a ta k'a lajɛ kununko kɔntaradenw tun bɛ baara kɛ baaratigiw bolo wari sɔrɔ ko tun bɛ kɛ baara ye nka an bɛ don min na i komi bi sadi kununko baaratigiw le tun bɛ baarakɛlaw tɔɲɔna nka n'i y'a ta k'a lajɛ bi baarakɛlaw le bi kan ka baaratigiw tɔɲɔ bi
o le be kan ka tɔɲɔ hakili ɲuman ala k'a d'a ma faamuyali ko ɲuman ala k'a d'a ma asalamɛ wa ma kɛ baara ye o waati kɔntara wari tun tɛ ɲɛnama ye mɛ cɛ tun bɛna kɔntara gasi ni ka wari sɔrɔ ka taa kabako kɛ so nka bi dun n ti yan dɔn an fɛ hali piri t'a la ni min bɛnna hectare 1 na daminɛ o de don n'o tɛ piri t'a la hakili ɲuman ala k'a d'a ma faamuyali ko ɲuman ala k'a d'a ma bɔn donc o la sisan a silamɛw a bɛɛ lajɛlen ka fisa n'an y'o bila an ka taga a tɔgɔ ye di an ko sɛnɛ nɔgɔyala bin ti siyɛnna bilen i ka baga ta ka di pɔnpelikɛla ma k'a ka t'i ka baga pɔnpe ne t'i yan dɔn dɛ nka pɔnpelikɛla b'a f'i ye an fɛ yen ko kɔntara a tɔgɔ ye di ko carton 1 ɲini ka di yan a tagatɔ i ka baga pɔnpe yɔrɔ la boîte vide i ye baga qualité min san o boîte vide 4 b'a kun n'a taara ka taa se foro la i ka foro bɛ pɔnpe ni boîte 6 ye boîte vide 4 bɛ fara kan k'o fili i ka foro kɔnɔ boîte tɔ 4 a bɛ na n'o ye so nin bɛɛ bɛ ka kɛ bi bɔn donc o la n'o de bɛ kan ka kɛ Alahu Taala min bɛ yen ni ale de bɛ kan ka sɛnɛ kɛ o de la Alahu Taala bɛ kan ka an ɲininka a tɔgɔ ye kuranɛ kɔnɔ ko a antum tazra'unahu am nahnu zari'un donc o la n'an y'a kɛ ten ala min ta y'a ka ji ye dun an bɛ kule le daminɛ bon donc o la dugukolo barika banna hakili ɲuman ala k'a d'a ma faamuyali ko ɲuman ala k'a d'a ma kɔrɔ ye di nafa min kan ka sɔrɔ dugukolo la n'i y'a mɛn ko barika nafa de ko don nafa min kan ka sɔrɔ a la hɛrɛ min kan ka sɔrɔ a la o de don n'o banna n'o de nagasila ka ban a bɛ fɔ ko hɛrɛ t'a la o de la Jibirila ko n bɛna dugukolo barika ta ka taa n'a ye faamuyali ko ɲuman ala k'a d'a ma. An ka laselikalaba o y'an karamɔgɔ ani an ka imam taw a ye laseliba kɛ an ye nin kɛnɛ in kɔnɔ min ye Jamiyat Ansaruddin laselikalaba ye a sigiyɔrɔ bɛnnen don Abidjan ma an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Kunu y'i ta ye bi y'i ta ye sini t'i ta ye sini t'i ta ye dɛ cɛbakɔrɔ kan ka denmisɛnnin kan ka baara kɛ nin de kan n ka mun kɛ kunu n bɛ mun kɛ bi denmisɛnnin kan k'a bolo bila kun na ka kule ko n halakila k'a ta sɔgɔma e sigila ten fo ka taa se wula fɛ e ma foyi kɛ ta tiɲɛ k'i sɔrɔ ni salamu n bɛ lakali ye tumana min na ne sɔmina ko ala yɛrɛ bɛ baara kɛ ne ka salibagatɔya dabila lolo ala bɛ baara la kula yawmin huwa fi sha'an ala ko do ko lon bɛ ale bɛ baara la o le a b'a fɔ alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja waja'alna fawqakum sab'an shidada waja'alna sirajan wa haja a b'a ka contrôler le dugukolo fɛsɛla a jantolen b'a la n'a ɲɛna n'a kɔ dɔrɔn a bɛ halaki sankɔrɔ dulonin bɛ yen sanji bɛ bɔ a la lolow bɛ bɔ kalow bɛ bɔ nin bɛɛ ye baara le ye ala bɛ kabini ala ye danni kɛ a bɛ baara la e lani bɛ ka sunɔgɔ an kana turon kɛ wagati la dɛ wala asiri ala ko n kalila wagati la donc n'ala ko n kalila wagati la ja wagati ye fɛnba dɔ de ye i kɛra kalanden ye o i kɛra furubaarala ye o i kɛra mɔgɔ façon ye kana tulon kɛ i ka wagati la munna an tɛ kɛ burutɛriw ye munna si dɔgɔya tɛ na munna jamana tɛ gbɛlɛya munna an tɛ bɛn ɲɔgɔn kan tumana min na an ye tɔrɔn kɛ wagati kan i bɛ taa denmisɛnnin dɔ bɔ ka na lɔya a san 20 le ye nin ye a ɲininka ko i bɔla min i nana min i bɛ taa min a t'a lɔn denmisɛn min bɛ yen min sera san 20 yala i kan ka muso furu parce que mɔgɔ ka muso furu n'i ye san 20 tɛmɛ c'est danger mais e san 20 ni den ye sanji 10 sɔrɔ o ye san joli san 30
n'a ye san 20 jɔlen e san 40 n'a ye san 30 sɔrɔ san 50 e ma sa si de bɛ yen bi n'i b'a fɛ ka den tɔnɔ dun furu joona lo nka cɛbakɔrɔ dɔw bɛ yan sanji 30 40 a ma furu fɔlɔ nka ni k'a ni a b'a fɔ n b'a furu ka taa siri 40 halaki k'i sɔrɔ kabini ala ye dunuya dan ala ma mɔgɔ dan ka kɛ fantan ye fɔlɔ bilahi fantan tɛ yen non n'ala ye k'a ye tɔɲɔ o non kabini ala ye dunuya dan ala ma mɔgɔ kelen dan ka kɛ fantan ye la kɔnɔbara i bɛ dɔ sɔrɔ k'a dɔn i jɔni b'a la le i jɔni b'a la le n'o tɛ ala ka bɛɛ sɔn a ta sɔn ta la mɛ k'i dan k'i kɛ ten fu ah non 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 n'ala y'o kɛ a y'i tɔɲɔ o e ka kɔnɔbara di yan o ka da di yan o ka bolo di yan ka sen di yan o ka tila k'an kɛ fantan ye ko n bɛ balo cogo di mɔgɔ bɛ facɛ jalaki tuma jumɛn i ka den wolo k'a bila i ma métier i ma kalan métier i ma foyi yira la i y'a tɔɲɔ mɛ n'i ye tagacogo yira la walima i k'a don kalan na walima n'an ka taa foro la i facɛ kɔni ka sira dɔ yiri la o la denmisɛnw an kana turon kɛ wagati la a ye baara kɛ baara ɲɔgɔn tɛ yen n'i ma baara kɛ i bɛ dali kɛ n'i ye dali kɛ i bɛ kɛ dugu mɔgɔkolon ye an ye baara kɛ denmisɛnw banna baara ma bi dɛ denmisɛnw banna baara ma bi n'i ma baara kɛ i bɛ kɛ jɔn ye ala ko wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma adamaden ni jinɛ dan foyi kama fo ka ne ala bato bato dɔrɔn tɛ kuranna kalan in dɛ a filɛ ne bɛ su na sisan ne ka taa sigi bɔ na ka wurudi daminɛ sagafu ka taa bila fajiri walama n ye kuranna kalan ka taa bila fajiri n ye dalayilu kalan ka taa bila fajiri ani ele wulila sɔgɔmada na ko sanji nana i taara yɔrɔ bali ko i bɛ n'i ka kaba sɛnɛ ja i taara halala ɲini yɔrɔ o jɔnni ko i ye halala ɲini ala a bɛ mɛn a bɛ kuranna kɔnɔ e min taara i ka kaba foro tigɛ e min taara i ka malo foro tigɛ e min taara malo tunu n kala ala bonya na wallahi billahi tallahi ni kuranna kalan na bɛɛ ka baraji ye kelen ke o bɛ mɔgɔ kɔnɔna ban dɛ ne ka kuranna kalan wa nin taara mun a ka fana ka kuranna le kalan a bɛ halala le ɲini na o ala ko kuranna kɔnɔ ko ka halala le ɲini o ye alabato dɔ de ye alabato dɔrɔn tɛ seli ye sun tɛ jaga tɛ hiji tɛ dɛ hali ko jɛnɛya man ɲi mɛ i ni bɛ muso ko kɛ ni furumuso min ye o ye baraji le ye o bɛ aridinɛ d'i ma o wallahi a bɛ baraji min d'i ma ala dɔrɔn de b'a baraji dan lɔ n ko ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam ka muso furu ka wuli sɔgɔma ka wari d'a ma ka taa nan san ka na dumuni tobi a k'a dun ko a bɛ jurumu dɔ ban seli t'a ban sun t'a ban jaga t'a ban hiji t'a ban kira ka kuma don wari di denbaya i muso ma ka taa dumuni san a b'a dun wallahi a bɛ jurumu dɔ bɛ yen i ka alabato t'a bɛ yen donc mɔgɔ bɛ fɛn fɛn na alabato don an kana ɲinɛ ala kɔ a ye seli ni sun ni jaga ni hiji d'a ma parce que dunuya man ɲi denmisɛn a ye wuli a y'a yɛrɛ ɲini a ye baara kɛ dɛ n'i banna baara ma i mako bɛ sa dɛ i m'a ye n'i ye chinois wele ka na se si yan a ye na denmisɛnw filɛ o bɛ segin ko ko baara ko bɛ yan dɛ ka tu nin to yen ko baara bɛ yan ko baara ko bɛ yan ka tiɲɛ k'i sɔrɔ wallahi non hectare kelen di ne ma yan dɔrɔn hectare kelen malo hectare kelen di yan n bɛ lu lɔ yan n'ala n bɛ lu lɔ fo ni malo tɛ sɛnɛ tu filɛ yɔrɔ nin na ji woyo filɛ yɔrɔ bɛɛ a filɛ yan bɛɛ mɛ sesi ka den k'a fɔ ko baara tɛ yen
hali ba tun ngi wolo ngwa hali ni ba tun ngi wolo billahi itana anye drege bala de kombo mashi gbela no karamoya le ka an koro no dani nye pantalon ni chemise do ibe burla sungurum ko mesika burako ne te chokoro ni re non ne ma sambi duru matemo kan ma koro folo je peux faire tout mais muso nan be mura ni den taningo o koro le ko nye sebekela le nyine ga ngo ta wakati juma e be sigini mete ibalo nga sebeke kramo de ya sebela ma ngo ke nga sebe do koloshi ka mbalo ni fana ki sebe do ka dabala bi balo aw faw de dun no jo ni senatun tin nafa ke atun tin asoro se si lolao ni sesi ka den dala nyabo fen wura fe balawul de bika no de fa ka kabale sene ka lusa kam balo sene ka lusa ka kakao ke ka lusa o foro koro be o me binga do ka kakao tu dun do ye yanto ko ale be tala bija be ta munyini e na la wara me be sura te sura bija Abidjan to ko kungo ma nyina fa ala kama eti ka lula baba edo bo Abidjan nya alimami kemebe billahi bi korondo lutabulu imam taw magando muna dépensi gaji be sa en fait kana ne filete de na la ni ne defru kwa ye logo taka gba ka Abidjan ben dem boshi la limamia to la mais ni se si lonta boshi ye gaji sa ye courant sa ye jisa ye bonsara e be bani na ka inya ba Abidjan kala kana anje mamri ni antlot na de anje compteur anje cellulaire le wari min b'a kɔnɔ n'a bana dɔrɔn a bɛ marché tugun wala a waritigi caman ba bɛ yen n'a sala don min na tere 7 balo t'a ka du kɔnɔ parce que i yɛrɛ de bɛ wuli k'a ɲini n'i m'a ɲini don min na to don mais ya hali ya fagobagatɔ de b'a fɔ n malabona wayi dugu ma bonya gansan ngo dole tala dugu ko fe ka taa bon bonya o le dugu sela yi bogo be se ka kɛ bon ye ya hali sini ka labɛn ka ya million gele wala ma 200 be se ka entre coucher lo ka kɛ propre ki don ka la kono fo ka muso sɔrɔ ka do ala dem so ay barake now faw tun gala aw ɲɔgɔn ye aw tun tɛna lulo ntoro dɛ ibe ta chama ole la ni nana dugu la ni temana lumina ka taa sɔrɔ tolikɔrɔ be mba longo nu dangadenw de be lunu kono mɔgɔ ɲinamaw tɛ wallahi billahi aw fa ka lubi lo hali sira ma se ko ci ko lo ali tole ma se ko changer taban lakum wallahi fa tala ka futo yi muso aye ke koma an baw wallahi ne nye nkoro muso nyininga ngo ambasaraw na an kalfa muso ma wala ma an yɛrɛ bamuso le kan ka juguya dena faje be ke musaraka mɔgɔ ye lube nye nala bale kan ka juguya sabu an bɛ saka ele nde nune to ɲɔgɔn na ba kan ka juguya dɛ bale kan ka fɔ den na wuli e fa kɔni ye furu la mais ni bamuso le bɛ den dogodo faje le ka fari du kɔnɔ jango ye mago sara ni ye muso wɛrɛ ta aw ye du ci ni ye ne den de b'a kɛ tɔw t'a kɛ makosa nana
fa bɛɛ bɛ kɔnɔnba na ni dugusɛgbala a ye ɲɔgɔn filɛ kɛ musokɔrɔba dɔ bɛ yen a tɛ taa lɔgɔ la a tɛ taa yɔrɔ si a tɛ taa kungo la a tɛmɛtɔ b'a fɔ a jaa ni sɔgɔma a b'a fɔ n ba a ye sɛbɛ don den na den kɛla mɔgɔ ye denw b'a ta la ele min ko i tɛ den bugɔ i t'a nɛni i t'a foyi o laban bɛ tila ka taa n'u le tɔɔrɔ a kɛla dulɔmidan ye dɛ a tɛ kuma mɛn dɛ duwawu kɛ dɛ duwawu t'o ɲa tugun tabaraka tɛ ɲa yasi tɛ ɲa hali n'i ye kuranna jigin a tɛ ɲa tugun i y'ala janfa k'i denw janfa parce que i ma sɛbɛ don o kɔrɔ i ma sɛbɛ don o kɔrɔ denmisɛn a kana turon kɛ wagati la min ka jugu walahi muso dila anw ma i m'a la a bɛ kɛ cogo min dɔw n'o faw entre couché ka law bon kɔnɔ ka kɛ mɔgɔ ye i nana muso furu ka sɔrɔ i b'a lɔ ja muso ko bɛ kɛ ten entre couché i n'i facɛ i n'i bamuso bɛ la kɔnɔ mais bilahi hali a tɛ sɔn fiyewu ko mɔgɔ bɛ gɛrɛ muso la ka kɔnɔ ta ka den wolo mais sisan musodenw lahara ko tɛ a y'o ka portable minɛ ka na bila yan bilahi ni porno ma ye min ta la n bɛ 500 d'a ma a y'a minɛ ka na i ka sungurude portefeuille b'a bolo pilili b'a kɔnɔ ba yɛrɛ kɔnɔ kojugu b'a fɔ a ma ɲɛ a kɛli la ka n'a wolo danga den de bɛ kɔnɔ ta bi bilahi n'ala ne bɛ maloya sanji 22 n bɛ maloya ka la n facɛ ka bon kɔnɔ n'ala ni n bɛ la n bɛ nasɔngɔ dɔ bɔ tubabu k'o le kɛ o la hali sini o denw b'a mara mɔgɔ 10 loro foro kelen o bɛ ɲɛnabɔ o la i b'a ye n'i sara dɔrɔn i bɛ taa ni musokɔrɔba n'ale denw kɔnɔ ka bonya i bɛ taa ale sɔrɔ a ka kunbiri la ale tɛ kasi ko ala le k'a kɛ min den ka dɔgɔ o b'a la wuyi kasi tɛ dɔgɔ wɛrɛ ye dɛ a mako sara a denw mako sara mais olu bɛ yen bi o kɔrɔcɛman ye bon dɔ ta k'a labɛn ka ɲɛgɛn k'a kɔnɔ dɔgɔninw bɛ lu kɔnɔ olu bɛ taa kabiniba le la ayiwa sara bɛ ta a tɛ kula mɔgɔ la ka kuma kɔrɔcɛ ta le ye lu ye i b'a fɔnɔ jahanama kɔnɔ tiɲɛ don n'i y'a dɔn k'i dɔgɔninw to yen ka foro a wari dɔn k'i dɔgɔnin to yen bilahi ala b'a bɔ i kɔ la ala b'a bɔ i kɔ la dɛ an dɔgɔninw aw ma kɛ ten dɛ lon dɔ seli surunyani o sa n bɛ nin fɔ ɲaji bɛ n kɔnɔ na o y'a sɔrɔ ne ka sireli kɛ ka wari fa fɛnkɛ bɔnɛrusi bati belebeleba nin na sinikɛnɛ ye seli ye n taala di n bamuso ma k'a dayɛlɛ ko nin ye n ko wari n ko n ka sireli kɛ ka min sɔrɔ ko taa fani san n ko taa ta a bɛ dumuni tobi an b'a dɔn bi mamuso m'o fɔ fo n balokɛ na ko lon min na i bɛ buwati di nin ye n'i tun m'a di n'ala an ka lu tun bɛ si kɔngɔ la ile le kosɔn o lon an ka sisɛ don a ma jigin kɔnɔ n'ala sini bɛ wari sɔrɔ bilahi sini bɛ wari sɔrɔ ala ye n bamuso ni wuli a sigila a bɛ dugawu kɛ n ye parce que o lon n y'a sutura mais bi kamaliden b'a ɲini ka dɛ cɛw bɛ yan an ye kamalen ɲɛmɔgɔdiya an y'o bɔ a la cɛw bɛ yan ko musokɔrɔbaw kana keleya e muso ka furulon fani mun sanna e yɛrɛ muso bɛ lamatila min kan armoire min b'i muso ka bon na kabini ala k'i da i ma deli ka fani san 10,000 ka di i ba ma matila ɲɛnama e m'o san ka di i ba ma ka la kan a fɛn fɛn bɛ yan
a ye wuli ka taa a sibonw filɛ e b'a ye musokɔrɔba sibon filɛ wa e bolo a kɛla musokɔrɔba ye a man kan n'a ye fa muso b'a fɔ hɔn a bɛ keleya ne le bɛ lala kɔfɛ dangaden ale le k'a wolo a bɔla a ye yafa ma a bɔla ale le ɲɛfɛ o de la a ye taala sigi a kɔfɛ k'a firi bi sungurudenw ka kuma de b'o ye fo ka n'a kɛ bi sunguruden bɛ ban ça veut dire n'i bɛ muso furu a bɛ ɲininka n'i bɛ luba kɔnɔ a tɛ taa o le ma an bɛ kɛ fɛnkɛ ko chacun chez soi labaga ya duba tɛ yen tuguni parce que aw yɛrɛ ka fisa hali bi duba bɛ sɔrɔ aw fɛ yan n'i donna Abidjan a bɛ compter duba non o banna ka taa muso furu ko na duba kɔnɔ a ye gba kɛ k'a di ɲɔgɔn ma sisan musodenw non baraka bɛ kɛ de a tɛ ban mɔgɔ bɛ kɛ cogo dɔ o tɛ lɛbu wari bɛ kɛ de a tɛ ko an facɛw tun bɛ yen o b'an balo ka ɲɛ mais pourquoi anw tɛ balo kodɔn ni faamu mun b'an na bi a tun t'an na kunun donc wari sɔrɔ ka di bi ni kunun ye walahi wari sɔrɔ ka di bi ni kunun ye technologie bɛɛ dɔ bɛ yen malo engrais bɛ don malo la bi jaa bi jɛla koyi ka bin pɔnpe k'a faga anw tun b'a siyɛn de k'a sɛnɛ ka tila k'a siyɛn k'a kɔlɔsi a ka kɛ fɛn ye e bɛ mansin ta dɔn fiyeku k'a bɛɛ faga dɔ b'a ta bisimila fo ka taa se malo tigɛ ma walima kaba tigɛ a tɛ daba kelen don a la bi jɛla dɛ facɛw kɔ cana kɔ kurula ɲaw fiyena boro i bɛ taa cɛkɔrɔba min sɔrɔ min bolo ma déformé o tɛ yen an caman bɛ yen an tɛ se k'an bamuso yira a fɔ mun na o cɛ ka jugu n'ala sɛgɛ bolo i bɛ taa muso gbɛma dɔ ye a finna sɛgɛ bolo tasa bɛ ɲun ka don foro la ka taa cɛ dɛmɛ ka baara kɛ ka tila ka tagama sen na ka na ni lɔgɔ ye ka sen pɛtɛ walayi jamujan kɛla surumani ye mais bido k'a nɔgɔya an bolo n'i ye toron kɛ wagati la e mako bɛ sa Seydina Umar ko ten utlubu dunya ka annaka la tamutu abada diɲɛ ɲini kana bila i kunna ko i bɛ sa wa abudu rabbaka ka annaka tamutu gadan nka n'i yɛrɛla seli de bɛ k'a fɔ sisan n bɛ sa o bɛ taa su don n'i ye salamu bila wuli a ye kɔlɔsiw to a ka alimamuw bolo a ye kɔlɔsiw to a ka sɛkuw bolo a ye n'o baraka ɲini cɛbakɔrɔ subhanallah bi saba ni saba alhamdulilah bi saba ni saba allahu akbar bi saba ni saba fatiha don n'a sigila ye k'a bɛ fɛn kɔnɔ a y'a gbɛn ka bɔ misiri kɔnɔ i tɛ mori ye o va travailler i bɛ taa kamalen bakɔrɔ ye derikiba ni fugulan b'ale bolo dɔw yɛrɛ bɛ na a kamalenni a fani kɔgɔni sanji mugan k'ale nana ko n bɛna kuranna kalan e sela muso furu ma e sela kurusi san ma e sela samara san ma ko e bɛ nana kuranna kalan jɔn bɛ n'a kɛ k'a d'i ma a t'a laban o a min nana o m'a laban k'a baara kɛ i bɛ fatiha ɲini k'a lɔn i bɛ kulu alaw lɔn i bɛ tahiya lɔn i b'a tɔw to a ma taa i ka kɔlɔsi ye denmisɛn denmusolobɔ fagabagatɔ le e bɛ kɔlɔsi kan lɔn e bɛ kɔlɔsi kan lɔn e bɛ kɔlɔsi kan lɔn wa ko moriya bɛ kalan de
kalan ne o n'a kalanna n'a kɛ a bɛ kɛ la kun fa ye kun de ye moriya ye e b'o lɔn wa bɛɛ n'a tale n'i ye filabɔla ye t'o la n'i ye tɛɛrɛ ye a ɲɛɲini n'i ye minise ye a ɲɛɲini denmisɛn ye wuli ka baara kɛ caman facɛ n'a bamuso sara e ka mun kɛ foyi ne b'o fɔ denmisɛnw ye tuma bɛɛ a kana sɛsi tɛ dɛ bɔ ye taa lɔ a govili bɔda la n'o ko le 6 heji bɛna daminɛ i b'a ye musokɔrɔba mun bɛna bɔ yan marala ka taa i bamuso b'a la i fagabagatɔ i cɛɲɔgɔn dɔ de bɛ taa n'a ba ye k'a ka wari le sɔrɔ o tuma ala banna k'a d'i ma i m'a ɲini o i m'a ɲini n'o tɛ a facɛ dun ka furu kɔrɔ min to yen bilayi n'a y'a sɛbɛ don a la san kelen a bɛ wari sɔrɔ k'a bamuso heji wallahi a ye baara kɛ mɛ n'i bɔra kɛnɛma bi muso o de la i bɛ taa dɔ sɔrɔ ko n'a ye musoden wolo dɔrɔn ko mɔnɛ musoden wolo ka fisa cɛden wolo ye bi lahara ko tɛ a ye bɔ a ye sarabadaw filɛ a ye bɔ a ye sarabadaw filɛ ni dɔ sigilen t'a lemuru kunna o sigilen b'a ka cɛkɛ daga kunna marɛni dɔ de b'a kun a wulibali lo dɛ ni dɔ tɛ a ka loko daga kunna a b'a ka baranda muso n'i taara musow ye tu kɔnɔ baranda san na n'i tol'o ye a fɛngɛ san na ka yamusokoro ka Abidjan sɛgɛrɛ cɛbakɔrɔ dɔw bɛ yen bilahi o t'a kɛ o de la an bɛɛ donna ko karija furu karijadul kubra wari tɛ muso min furu o ma ko i bɛ muso min furu a bɛ nasɔngɔ tila k'o le ka di an ye i b'a jahanama kɛ n'i ye muso furulen de b'a balo muso bɛ se ka cɛ dɛmɛ n'a diyala ye o la lɔnnikɛlaw ko ten o ko iktanim khamsa kabla khams ko lorikɛ ka ko lori ɲasigi shababa ka kabla haramik n'i ye kamalen ye tuma min na i ka cɛkɔrɔbaya ɲasigi dɛ n'i m'a ɲasigi ba b'i ɲɛ fiyɛ anw tola karamɔgɔdenya la tuma min na an b'an karamɔgɔw fɛ yen k'o baraka ɲini ka nasibɔ kalan ka ala tɔgɔ kalan ko hamu bɛ mɔgɔ kɛlɛ i t'a lɔn de munna a b'i kɛlɛ i t'a kɛlɛkɛyɔrɔ i tɛ fɛn min b'a kɛ a tɛ mɔgɔ kɛlɛ i t'o ɲɛɲini an sigilen b'o hɛrɛ de kɔnɔ sabu an y'a ɲɛɲini de ka sɔrɔ k'a don kabini an fitinima ni fa sela ka foro kɛ ka lulɔ a y'a ɲɛɲini de a y'a ka jeunesse préparé denmisɛnw e bɛ taa don lu dɔ kɔnɔ facɛ ka lu min lɔ cɛbakɔrɔ bɛɛ bɛ ŋalo la ka na ko baba samara filɛ komi a ta i b'a dɔn i bɛ seji ta i bɛ dugawu kɛ n'ala ɲɛji bɛ bɔ i b'a la ko nin den bɛ kɛ mɔgɔ ye musokɔrɔba bɛ taa sigi misiri la langara b'a kɛ hali ni mɔgɔ ma kuma a ɲɛna wa madu le k'a san ka di yan walahi foyi man di ko i den ka fɛn san ka di ma a ka di dɛ n den ka dereke don n kan na n den ka fugulan di yan n den ka samara di yan e min sigilen bɛ e ka mun kɛ i bamuso ye taa la ka miiri i ka mun k'a ye i facɛ le k'a furu i b'an to k'i kɔnɔ ta kalo 9 ka ŋuna k'i wolo ka sen di ma i m'a ye bi musow b'i diya ko kusi tile anw ye ɲɛgɛnɛ k'an baw kɔ la le fo k'a wuli sans couche wallahi sans couche k'i le kɛ mɔgɔ ye 200 bɛ se k'a di sunkuru ma denmisɛnw n'a ma jɛnɛya to yen n'ala bɛ taa lahara ala t'a fɛ ko k'a ye jɛnɛya nin tɛ o mɛ fɛn min bɛ kɛ jɛnɛya kɔnɔ i bɛna wari de d'a ma
dɔ ye 200 di sunguru ma k'a nɛgɛ k'a sɔrɔ mais kabini ala y'a dan a ma 200 di a bamuso ma n'a ye fiɲɛ bɔ i la i bɛ taa lahara a filɛ fɛn min ka jɛnɛya gɛlɛya kɛ a bɛ jurumu yela nin mɔgɔ bɛ se ka tubi ala b'i ka tubi minɛ k'i kɛ silama ɲɛnama ye mais n'a k'i garijɛgɛ cɛ i bɛ taa lahara i bɛ saraka le dali k'a dun denmisɛnw dɔrɔn ka organiser e ye 1000 bɔ nin ye 1000 bɔ nin ye 1000 bɔ nin ye 400 bɔ a ye fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn aw ta ye mun ye marraine komi ele ye barandasanna ye anw bɛ taa ta tu kɔnɔ ka na d'i ma wari sɔrɔla koyi a bɛ yanni olu bɛ taa ta tu kɔnɔ aw le bɛ don o kɔ ye donc yanni o bɛ n'a di ya 600 olu b'a di 600 parce que 500 ou bien 400 olu b'a ta sisan ka bɔ n'a ye dugu kɔnɔ ka na di marraine b'a san 600 donc 100 tɔnɔ k'a filɛ est ce que i tɛ kɛ mɔgɔ ye yan dɔw ye kerekete tɔmɔ k'a kɛ mɔgɔ ye kerekete fɛn min tɛ san yɛrɛ n'a wagati sera e kanbele kɔrɔ ye i ka wuli ka taa kerekete ɲini dɔrɔn n'a la yanni samiya bɛ lɔ i bɛ moto wari sɔrɔ kerekete la ilaha illallah muhammad rasulullah kerekete fɛn min bɛ tu kɔnɔ yan n'a tɛ sa n'i bɛ se ka taa tɔmɔ ka wari bɔ c'est à dire k'a feere ka wari sɔrɔ a ka ca wallahi a ka ca a mɔgɔ 2 walima a mɔgɔ loro ka jɛ ka 1000 fara ɲɔgɔn kan ka taa saga san k'a balo yanni san wɛrɛ a bɛ se k'a feere 20,000 a b'o 20,000 ta tuguni ka taa sagaden 2 san a b'o feere 40,000 société tɛ kɛla ten ya denmisɛn a tɛ wari ɲini denmisɛn de bɛ wuli sɔgɔma dɔrɔn k'a kɛ ɲɛko ye ka t'i sigi sɔgɔma fo wula fɛ tu fais rien i si dɔ bɛ banna i bolo bila i kun la ka duguma yɔrɔ filɛ bile k'i wolo ni nama nan tobi an tɛ dumuni kɛ ni baba ma fɛn bila daga la i tɛ dumuni kɛ ni kɔrɔcɛ ni facɛ ma wuli dumuni tɛ kɛ min bɛ ɲani ka foro baara daminɛ ka foro baara n'ale ni facɛ nana sa aw bɛ wuli ko an bɛɛ ta le ye foro ye ɲɔgɔn faga le dabɔla kan an ta le foro a tun bɛ min baara in kuncɛlen kuma galama ten kun ko yɛrɛ tigi la a n'a labɛnbaw u y'u ka nisɔndiya fɔ an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ mun y'an bila ka mawuludi kɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a ka bangeli fɛtili o kɔni o ye sunatul muakkada ye silama ɲuman bɛɛ fɛ mais ne ye mawuludi sigi jamaatul ansar dinu u farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ ne yɛrɛ ka mawuludi kɛ u tun bɛ to k'o kɛ chaque le 2 février mais ne yɛrɛ nana sigi k'a filɛ n ko a ye ne ka mawuludi to yen an y'a kɛ alakira ba sallallahu alaihi wasallam yɛrɛ ka mawuludi ye o la an y'a sigi salon a 2e édition de bi ye an taara ziyaraba kɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ yan mɔgɔ bɛɛ nisɔndiyara mɔgɔw bɔra yɔrɔ bɛɛ ka na nin bɛɛ kɛla an bɛ dugawu kɛ a Sayyid Sharif Usmane Madani Haidara ale sababu le ye nin kɛ inshallah an ye ziyara don a la depuis a daminɛ salon an ka ziyara don a la jama bɔla an taara ziyara kɛ ɲinan fana an b'a kɛ inshallah a b'an kɔnɔ fɔ bada n'an b'a kɛ an bɛ taa ziyara kɛ alhamdulillah denmisɛn minnu bɔla k'a dakuruɲa 2 fɔ a Sayyid Sharif Usmane Madani Haidara a y'an kalan baara min na n'o de ye ko an y'an jija an bɛ baara kɛ ni ka kalansow jɔ ka dɔkitɛrisow jɔ ala fana k'a kɛ an ka dasi damadama fara ɲɔgɔn kan ka kalanso jɔ mɔgɔ yɛrɛ sɔrɔla k'an dɛmɛ a baara la silama caman y'an dɛmɛ mais kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ n balimacɛ fo yɔrɔ na Kasimu Kone a y'an dɛmɛ kalanso jɔli la kosɛbɛ ani Muhamadu Kulubali bɛɛ lajɛlen y'an dɛmɛ kalanso nin jɔli la an ye kalanso jɔ k'a tɔgɔ da EPC Sherifula de Sechi o la gouvernement yɛrɛ a reconnu Haidara sababu la inshallah o kalandenw de bɔla ten ni ka dakuruɲa damadama fɔ kamera ni k'u ye inshallah o la o kɔfɛ ko ni nisɔndiya min bɛ n bolo dakuruɲa dama min bɛ n bolo ka fɔ dakuruɲa min bɛ n bolo ka fɔ n b'a fɔ ala ka san wɛrɛ d'an ma ala ka san hɛrɛ caya mɔgɔ o mɔgɔ nana ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman segin ka s'i makɛyɔrɔ la ala ka gɛrɛsɛgɛ d'an ma an nana ni haju caman de ye mais an ka haju bɛɛ lajɛlen jira ala la n ko ala y'a dilan serifu hɔrɔma kosɔn an b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ lajɛlen dilan ala ka bɛɛ ɲuman don i kɛyɔrɔ la
badenw an y'a fɔ a ye cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la ka fɔ nin an ye sesi ka sanga ni alakiraba bangeli nisɔndiyali yirali ye mawuludu kɛnɛ min sigira o tɔgɔ la min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de kun ye nin ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra ala ka kɛ kolosuma ni basigi ka don diɲɛ kɔnɔ ni mawuludi den yɛrɛ hɔrɔma ye foli la kumaba an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'a ta ka di silamɛya ɲɛ jɔyɔrɔ ni silamɛw ɲɛ jɔyɔrɔ ma an fana karamɔgɔ seyidu sharif usman malana hayidara k'ala ka n'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na shukran lakum ala ka tanga kɔnɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira